aw ni yanma bi amina moyito orozi lama de kɛ n'a sɔrɔla orozi jala b'i bolo a bɛ se ka kɛ n'o fana ye wa a ka dɔn k'a fɔ ko orozi in feere ta bɛ Zarafa bolo dɛ ayi a wari man ca nɛgɛjuru min bɛna tɛmɛ ja kan a bɛ wele ko la wa jɔrɔndɔ fana b'a bolo kamomi fana bɛ yen nɔ ani tizani kɔnɔma an bɛ fleur k'an ka karafu kɔnɔna na nanaye ani nemurukumuni an mana n'a k'a kɔnɔna na sisan an bɛ sɔrɔ k'a cɔngɔ n'a sɔrɔla k'i ka sprite ko sugaro t'a la i bɛ se ka sugaro dɔɔni k'a la sugaro ko i b'o kɛ k'o bɛɛ yɛrɛ sago ma bi ta in na ne ma sugaro k'a la sabula sugaro bɛ boisson na ka ban an bɛna boisson k'a la sisan boisson kɛlen kɔ a la an b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni waasa a ka ɲɔgɔn minɛ orozi nafa ye mun ye orozi ka ɲi nɔ kosɛbɛ cicatrice ma wa orozi ka ɲi nɔ fana farikolo kasa bayɛlɛmani ma a bɛ komi i n'a fɔ an ka babi de ale ka ɲi kosɛbɛ farikolo suma diyali ma n'a sɔrɔla siro ɲɛbilenman dɔ b'i bolo i bɛ se k'o dɔɔni k'a la waasa k'a ji couleur yɛlɛma dɔɔni nka o kɛli yɛrɛ t'a la diyagoya ye sabula an bɛ nafa in de kɔ kosɛbɛ Zarafa ka jɔrɔntɔ in kuma a nimanaw tulo bɛ don a la kuma bɛɛ jɔrɔntɔ in yɛrɛ ye mun ye jɔrɔntɔ ye seere de an ka kan na k'a jɔrɔntɔ o ye k'a seere de an bɛ se k'a fɔ bamanankan na ten nɔ jɔrɔntɔ fana feereta bɛ yen nɔ orozi yɛrɛ dɔ bɛ jɔrɔntɔ in na koyi sabula orozi ni fɛn caman faralen ɲɔgɔn kan a bɛ kabako kɛ kosɛbɛ wa a bɛ sumadiyali kɛ kosɛbɛ wa Zarafa ka jɔrɔntɔ in a ka ɲi nɔ kosɛbɛ infection ma a ka kɔnɔma in fana sugunɛ buruburunin bila bɛ an balimamuso minnu na n'u jiginna ale ka ɲi nɔ o de ma kosɛbɛ wa a b'a to fana i ka jiginni bɛ nɔgɔya wa b'a fɔ ka d'a kan n'a sɔrɔla i ma don kalo 8 kɔnɔna na i ka na Zarafa ka kɔnɔma in mi dɛ sabula a bɛ kɔli de dayɛlɛ i b'a to i ka don kalo 8 kɔnɔna na fɔlɔ aw bisimila numéro bɛ ja kan a ye wele kɛ